O sengena le ka fari. Che. Ni ko. Bafin yɛrɛ mana taa baarayɔrɔ la Bafin tɛ sigi. E yɛrɛ dun b'a dɔn ne bɛ position min na. Ne yɛrɛ ko bɛ ka n dimi bi cogo min na ne ma ni faamu dɛ. K'a sɔrɔ masaw ka bɛ k'u ka diɲɛlatigɛ de ɲɛɲini ka d'u ma. Mais n'u ye diɲɛ korokara k'a ban waati min u tɔɔrɔlen bɛna sigi u b'u sigi masaw de kan tuguni. U b'a dɔn ko masa kun t'u jugu o don. Ne y'a kɛ cogo c'est trop tard. Fiɲɛ ni waati na fiɲɛ b'u nun na. Fiɲɛ b'u nun na. Mais hakili la u bɛna faamu kɔfɛ. Yɔrɔ de saya ka fisa ni malo ye koyi. A dun kɛra malo y'a bolo. Déjà yɛrɛ b'a taa kɛ yeko fila ye dugu kɔnɔ yan sa. A yɛrɛ ɲinɛba de tun bɛ ne na. Mun bɛɛ la an yɛrɛ fɛnɛ t'a jateminɛ ten. E ni fɛnɛ an ɲɔgɔn foyi tɛ sigida in na bilen bɛɛ furu la sa. Tɛ kalan kɛ fɔlɔ. N'an furula kɛ n'an ye kalan kɛ an bɛ nin bɛɛ ye. Aba anula nos. Non. Ok. Merci. Alhamdulillah. Agara fama ye. Vraiment. Amena nyi wuli blema nyi wuli yɛrɛ téléphone na mi la sɔrɔ. Awo ye wele o don ni appel yɛrɛ mais n ko mi rappeler n hakili bɔra i ye ci min fana bila ka taa ciden sera ma a ci fɔ n ye vraiment n ko problème t'a la n bɛna don dɔ lajɛ min na n ko ni e de don ka ban n ko a tɛ gɛlɛya n b'a lajɛ dɔrɔn n bɛna bɔ i ko sɔn bolila ka se yan. Basi tɛ n y'a faamu i wuli kun t'o ye nyi wele sabula i bɔra an fɛ yan a mɛnna dɔɔni i ko bina jan denmuso dɔ bɛ yen fo a kun ka di ye k'o furu donc an k'o fɛɛrɛ o ko bɛ cogo di sisan n dun y'a mɛn tile fila in na fana n ko ala jɔ de don. Bɛna mun f'i ye den tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye vraiment parce que i bɛ don mɔgɔ kan ni mɔgɔ dɔw bɛ yen i bɛ don a kan i t'a jogo dɔn quoi fo kɔfɛ quoi vraiment a kun ka di ne ye ka den nin furu mais n yɛrɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna na n y'a ye vraiment mɔgɔ ɲɛnama tɛ quoi mɔgɔ ɲɛnama tɛ sini vraiment a bɛ ka visage min yira ne la franchement a tɛ ne dɛmɛ quoi. Mais o bɛɛ la o kɔnɔmaya dun parce que n y'a mɛn k'a kɔnɔma don dɛ e de ta ye den ɲɛ wa walima ko bɛ cogo di. Bon ne tɛ se ka fɔ n ta ye den ye n tɛ se ka fɔ n ta ye den ye kɔnɔmaya kuma ye tiɲɛ. Nɔs ni bɛ ne lamɛn n y'a mɛn ko denmuso in kɔnɔma don t'a dɔrɔn n y'a mɛn fana k'a bolila n ko nin bɛ mun f'i ɲɛna dɔrɔn denmuso in fɛɛrɛ kɛ k'a den ɲini sabu n y'a mɛn k'a bolilen don fana a kana taa kɛ k'i ye kɔlankolon kɛ k'i b'a den na dɛ c'est mami ale yɛrɛ bɔra so kɔnɔ ka sababu kɛ nin de a ye kɔnɔ ta a ma bɛn ma n y'a kɛ n y'a kuma f'i ɲɛna f'i yɛrɛ ko k'i b'a ɲini mais n'a fɔra e yɛrɛ fana mun ye cɛ ye an dɔgɔkɛ kelen ye k'e fana nana o ko sugu kɛ a bɛ n'an dɛmɛ banna dɛ i bɛ fɛɛrɛ kɛ a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'a sama ka na n'a ye parce que n'i y'a ye den ko ye a bɛ fɔ la k'e t'a dɔn i ta tɛ i nɔ dɔ b'a la sabu bamanan ko n'i tɛ pigeon fɛ kana sɔn wɔlɔsi ka i bolo n'i y'a bɛ fɔ la k'e ta ye denmuso in ye i kun bɛ yen de donc fɛɛrɛ kɛ denmuso in ka na k'an ka taa sira sugu min fɛ an bɛ taa n'o ye parce que ne b'a fakɛ dɔn fa ye binaja mɔgɔ ɲuman don donc na ni denmuso in ye i ka fɛɛrɛ kɛ k'a ye donc a ko ka taa sira min fɛ an b'o kuma kɛ voilà. I y'a fɔ cogo min na i dalakan susu a bɛ diya n ye n'i y'a fɔ an ka kɛ cogo min na problème t'a la an b'a kɛ. n yɛrɛ kun ɲinatɔ filɛ ala ka teli n'a ka ciden Bafin muso jiginna donc an bɛ taa foli la yen. Bafin muso jiginna ne hakili la n ko den dɔ kun tɔmɔna ka d'a ma sisan a muso ma sisan den kun tɔmɔna a kɔnɔ wɛrɛ ta tuguni fo ka tila ka jigin. an y'o bɔ misiri kɔnɔ fo ka taa fɔ o kɛra a ye kɔnɔ ta a jiginna donc ni ala sɔnna an bɛ taa foli la yen. D'accord problème t'a la donc n'i bɛ taa waati min na i bɛ kuma n fɛ i y'a mɛn. Baasi tɛ voilà sukoro kɛ déjà. D'accord komi ci dɔ bɛ ne yɛrɛ bolo e yɛrɛ sera ka ban donc an ma kɔfɛ an ma kɛ ten. D'accord an ma kɛ voilà a diyara n ye kojugu i ye n wele vraiment nin ka di n ye kojugu merci beaucoup an ma kɛ ten n'i bɛ taa i bɛ kuma n fɛ. Merci inchallah. Nos ala y'a bɛ ka yɛrɛ lajɛya ne y'a kɛ tan ne y'a bɔ tan ni ma da nos la nin ko in na dɛ nka n ka nin ko se ka se a dan na san denmisɛnninw u se muso furu ma olu de y'u ka muso furu non tugu musomanninw dɔ ka pɛlɛ ne ko taara b'o la sa ne kun t'a dɔn nin bɛ tan dɛ ne kun t'a dɔn nin bɛ tan dɛ
ko sen ka sa dana be vai tenere to ba kala mafui ni koi inda balba medera menin koi mbanye nini bi gafu tera naya Gafu. Nambwa. Ne wo Zara tarami. Zara tara tantifi. Katane dromso tantifi atara munai. Gafu tera ito kuma fia. Nambwa. Ngo Zara tarami. Bwani wo nga tara tantifi. Atara munai. Nimo kuma fia atara chomi fana buto chuko kele na. Gafu tera. Nambwa. Nga tara munai. So, ila na lijara yere. Na nyere ndemse. Wala we. Koro wala ntara wala. Oh, do endale be sokono sunu wala. Wala. Wala jara yere to. Wala. Ambe la femi na flo gonin san chamba bimbela. Ko de ma soro na la yere na do en soro le ala na do yere do igarji gele. Jonto ko do ko mi ala ko abeke chuguri. na soro ko no kumbara ko ni ko me ni de soro che. Ni ko me ni nyina amena ko abeke chuguri. Abeke chuguri. Ala mana minga ure kai. Wala we. Ni ko daga mana ke bari yare. Daga bana jom. Zara tara tantifi. Zara bita duni kilim kama kunga gelen ko jugubwa. O kama masiga fenfinyana. Muya gele. Zara konomando. Zara konomando. Awo. Mi kono da Zara la. Ama songi jo kula. O kama Zara bishuba kashila ga kleba kashila. Ayere kunyi fagalu be desidi kaba yere fa. O kama ni gonga ga tantifi. O joye kono da. Nos. Nos de tore sa. Zara to inge. Kabi domina ni la jo ni boto e fi no demseno na dina jella na ni la jo ga mana kan fo ni tarafo bengal yana fo binere ma nyela Zara e kono ta no sito ko embu mo go be ga fo no sito ko mi te mo ko ena ma Zara e kono ta bulu Zara e dugubla Zara tarana kono barai o tara jiginare wa ayelere wa mo shitado adungera bulu barai abike to kodi ni mo yiladi ni mami ala yiladi mami ibi yere kala delikame oda to ba fuko de musumani ya klisigi Adama bo akalifa do wage Adama odi kono dara Adama kilingile marama mdo awo dugu chen kuntambe dugu kono la Adama de kono da ne demsola awo wa kono dali yere make bashi nga Adama maso kisi ijo kono tigi akoro o kama Zara bi kleban kashila bi shuban kashila fu Zara ya disidi ka ba yere faga ni desela Zara la cho ni ko nga kata tantifi ni okay ni ra ta ko tantifi ko jara nere aso be so be ka bona do bonere la dugu konala na ta ko ko me bo kalifa to ko mu kono da ne dem sura ni koyi fo ne ka fusiri ni koyi tana me ne bo kalifa desela me ka ga demba mara fa dingi ka ta kono da ne dem sura na ala sona me fusiri ni koyi tana na ala sona grigri ba inte fe ka grigri choko o te solution a flebi ini bengalite ini nosite kabino kono wara ko takoda bengala ngoya feme daga dilanoyi pasa ne la jone bote fe ka be kuma chama ne afa aya fo ne no ko bengalite ya de ko na be ne na ko ne sigira ngona ne aka fa na ngona asigire no ka wuliki jo ngo mso mi ne ka furusa folo ngo ba ma wulu folo ngo mso tai folo ngona desara de folo ngabno da bengalu ko ngona fe ngabe ne ka furusa ngase ka ne ka furusa da ngam o mso tai ngo dongo ne presene no ne a lawulala kan sen ko do ngata ka jolento akera jigla tige sugudo e fayere tonam ibse ka wuli kata
Ah, nin ko in bonyana ne ma bwa kalifa dɔgɔkɛ wa kɔnɔ da ne denmuso la dugu in kɔnɔna la nin ko in tɛ bila tan